ka bɛɛ hakili jigin ko Dante kɛlen bɛ ka misi de don a ye misi de di anw activiste k'an ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka fɔ ɲɔgɔn kɔ dabila an ka kɛlɛ dabila Dante États-Unis ko Mali activiste bɛɛ welelen don sini a ka studio la est-ce qu'il y a faamu n'o bɛ Kalabankura donc ka activiste k'an ka taa fara ɲɔgɔn kan an ka bɛn kɛ est-ce qu'il y a faamu a ye misi kelen di an ma ko k'o faga ko Mali activiste bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan fɛn o fɛn bɛ ka transition dɛmɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni Ala sɔnna an bɛ ye donc balimaw an tɛna ko bila daga girinda la balimaw ne hakili sigira ne jigi sigira video in tɛna kɛ video janba ye balimaw a b'a kalama ko Mali ministre des affaires étrangères Assimi balimaw n'a hakili b'a la tuma bɛɛ ne b'a fɔ n k'an bɛ ko o ko la n ka science ani technologie ɲɛɲini science ni technologie diɲɛ bɛ munumunu na o de bolo bi Reçu bɛ ka minɛn d'a ma mais minɛn ninnu bɛ dilan cogo jumɛn na pourquoi an tɛ se ka a ɲini minɛn ninnu bɛ dilan cogo jumɛn na ka o dege drone bɛ dilan cogo jumɛn na Sukhoi bɛ dilan cogo jumɛn na est-ce que énergie renouvelable bɛ dilan cogo jumɛn na énergie solaire bɛ dilan cogo jumɛn na est-ce que y'a faamu dɔgɔtɔrɔso la an ka dɔgɔtɔrɔw niveau bɛ yɛlɛn cogo jumɛn na pour que ka se ka opération ɲɛnamaw kɛ opération chirurgicale ɲɛnamaw yanni an ka wari bɔ ka taa est-ce que y'a faamu tubabuw fɛ balimaw n bɛna bonne nouvelle fɔ aw ye est-ce que y'a faamu c'est-à-dire n'a hakili b'a la ne Amara kun b'a fɔ tuma bɛɛ n ka science ni technologie n k'an ka école yɛlɛma ka taa science ani technologie sira kan Waasimi filɛ ka sira ta dɛ bi a b'a kalama est-ce que y'a faamu disons kunun n'o ye 28 juillet sommet bannen Abdoulaye Diop n'o y'an ka ministre des affaires étrangères ale ni Irisiw ka vice-ministre à la mairie des sciences ou ka vice-ministre des sciences et de l'enseignement supérieur de la Russie est-ce que y'a faamu Abdoulaye Diop ani Irisiw ka ministre min bɛ n'a sigilen bɛ science n'a fɔra science avion dilan cogo n'a fɔra science fusée bɛ bɔ duguma ka taa sanfɛ cogo min na n'a fɔra science bombe dilan cogo n'a fɔra science énergie nucléaire dilan cogo n'a fɔra science terrain ninnu dilanni b'a la n'a fɔra science an ka dɔgɔtɔrɔw bɛ former pour que u ka se ka kɛ opération ɲɛnamaw kɛ opération minnu ka gɛlɛn greffage ninnu ka rein bɔ ka rein don n'a fɔra science nin bɛɛ de bɛ a la ko Mali ministre des affaires étrangères a lamɛn ka ɲa dɛ Abdoulaye Diop kan Irisiw ka ministre min bɛ yen n'a bilalen bɛ kalanko ɲɛma n'o ye science domaine ani enseignement supérieur est-ce que y'a faamu k'u ye accord dɔ kɛ u ye bɛnkan fila kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que y'a faamu o bɛnkan in n'i y'a ta k'a lajɛ Mali y'a bɛnkan in signé Mali ministre so dɔ tɔgɔ la n'a bɛ f'o ma ministère de l'enseignement supérieur de la recherche scientifique du Mali est-ce qu'il y a faamu donc Mali Abdoulaye Diop y'a signé o de tɔgɔ la a b'a kalama u ye bɛnkan min kɛ bɛnkan in nafa ye mun ni mun ye a y'a lamɛn ka ɲɛ an bɛna a da aw tulo kan bɛnkan in nafa est-ce qu'il y a faamu d'abord est-ce qu'il y a faamu u ka bɛnkan k'u ka fara ɲɔgɔn kan ko ka science ani technologie ko ka o ɲɛɲini ko Irisi bɛ science dɔnniya min bɛ Irisi la technologie dɔnniya min bɛ Irisi la ani Irisi bɛ ka subahana machine minnu dilan est-ce qu'il y a faamu donc ko Irisi u ka ministre des sciences k'u fana bɛna o dɔnniya ta k'a di Mali ma fufalaki u ka avion dilan cogo u ka drone dilan cogo u ka missile dilan cogo u ka ordinateur dilan cogo est-ce qu'il y a faamu k'u bɛna an ka denmisɛnninw kalan o la k'an ka denmisɛnninw bɛna se nin bɛɛ la Mali nin ye ko belebeleba ye dɛ est-ce qu'il y a faamu nin ye ko belebeleba de ye est-ce qu'il y a faamu c'est-à-dire ni hakili sigira ne kɛlen ka nin kuma ma n hakili sigira transition ko la parce que wagati jan ne ɲɛ bɛ parce que diɲɛ don o don n'a fɔra k'anw bɛ ka minɛn san Irisiw bolo k'an bɛ ka drone san Turkiw bolo alors que u sɔnna u ka denmisɛnninw ka kalan de pourquoi anw fana tɛ t'o kalan ɲɛɲini anw ka transition in filɛ de k'a bɛna taa sisan o kalan de ɲɛɲini kalan min b'a to i bɛ drone dilan kalan min b'a to est-ce qu'il y a faamu i bɛ missile dilan kalan min b'a to i bɛ avion supersonique dilan kalan min b'a to i bɛ hélicoptère dilan kalan min b'a to est-ce qu'il y a faamu i ka dɔgɔtɔrɔw kalan min b'a to est-ce qu'il y a faamu sɛnɛ bɛ développer n'a fɔra science nin bɛɛ de bɛ a la ko transfert de technologie ko Irisiw ka technologie k'u k'a transférer an ma ah vraiment ça c'est une très bonne nouvelle balimaw a bila u kunna k'an ye retard min kɛ
Francis Kama un retard min ta farafina Assimi Goïta be fait un retard refait Assimi Goïta be fait Malika teme Francis la wallahi ni osradi e mbalmo na ma transition de mamay i na ma fereke ni transition nga continuer en kuna na ma fereke ni transition nous ga 100 ans sam wange a ben ala ja farafina te jo pap a flene que ces deux textes ont pour objet le renforcement des coopérations, le renforcement des rapports de coopération dans les domaines scientifiques, technologiques, de l'innovation et de l'enseignement supérieur, notamment à travers des échanges d'étudiants, de technologies, ainsi que le partage d'informations scientifiques et technologiques. Ah, balmo kuma banam. Dans peu de temps, le Mali va devenir une superpuissance militaire, une superpuissance économique, une superpuissance dans tous les domaines. Domaine bella. Mali n'a que superpuissance de quand même la science et la technologie, il faut savoir faire. Au beca mina minda ma mina nous me glan choko jumena kubena antekola. Iba Mali kanga kala mena yele masisa kabo lettre là, kabo droit kalanina, kabo journalisme na. Kata science domaine na ko receber na uka technique irana uka sojo technique wo uka terrain glani technique uka usine joli technique wo est-ce qu'il y a famu ou bena physique chimie ou expérience fait soro sera ka bara fait kenaye risu ko na beta ka di malima e asimi e chogelanta au sara soro et les 5 colonels vraiment c'est-à-dire al-kada asmingani ma ukana irisu kana foi kanye uka technologie doron irana ukana foi kanye ka technologie doron irana mbalmo billahi Malik klala me teme dans 10 ans je vous promets ame teme France là c'est ministre Abdoulaye Diop tiens irait là Abdoulaye Diop wallahi kungolo kanye Abdoulaye Diop bi kungolo kanye Abdoulaye Diop 1000 fois merci. Balmo wallahi ne dumen proposition for chou clé. Nanga ekolu yelema kata science domaine na. Ngo tubabu yan fagamuna, ou yan faga ou yan beke juriste, ou yan beke journaliste, ou yan beke homme de lettres ou jamana mi na juriste chara, a homme de lettres chara, a journaliste chara o jamana kuma de be chani mpare. Bebe ke kuma kela e mali la mbeke ra kuma kela. Na mutara science la. Na mwe science nyaini. Sans bas sur amara kuntan sigi aw nyama comme kuma ikumen sur un laboratoire là mega expérience do tenter ou bien mega découverte do ke mime mali na famille me mali bonola ja asimi anga problème beba akila nimba ira kamna le école scientifique kuram ndaile mali fe ngoro e kanga demsenu a kube kabako kere déjà ngo mo do se drone glanina irisu ka technologie transférama ou ka savoir faire transférer au demsenu ma étudiant courant mon nale olu kata irisu kana olu formé ka technique yurula mbalmo ame bom glan wallahi ame bom glan mbalmo wallahi ame missile glan mbalmo ame drone TBD yona amba glan Iran sera kake Turquie sera kake pourquoi on te sait kake pourquoi on te sait kake donc mbalmo c'est la plus bonne nouvelle est-ce qu'il y a de ce sommet la coopération scientifique John ma miri ko farafin ya klib se kaseya jam taram ma nyina yere ko jamata marfasana sari ni nouvelle kadini marfasan yana nga parce que marfasan tient do anafaka bo maintenant degra glanina e chembalmo fento bore nan degra glanina fento bo ore la simye ni baraba min kembalmo ay mone min wana nga bo lendi don kata asimi kumbe mo ni video me boy kata asimi kumbe Moi une vidéo mais lundi anga sur aéroport là moi une vidéo mais ni ka faso kaniye ni be fait asiminga continuer kan bara nyuman ke malié mais min fie ejija ka bore lundi bon surtout enjeu do be kana mo ka vidéo wera ntono don na comme ni bonne nouvelle droit est-ce qu'il y a fum enjeu wera be kana anga boka iranga me sa asimingo parce que obeka mana ko do ta obe jamana do segere anga boanga iranga mesa asimin ofenga me asimin ko palmo don lundi don wele blale mpema mo shire kana toso beka boanga ta asin ay ko ba de ke sari ibaro asimin fendo ke ne be ngere ininga
ni recherche scientifique ni en fait la convention scientifique min kan ni Russie est-ce que le Modibo Keita est ninke historien on me se ka yen fo ayin est-ce que Modibo Keita est ninke est-ce que Assimi Mata ba Modibo Keita la est-ce que Choguel Nunu Mata ba Modibo Keita la Chembalmo weni bara minke che ne kuma don sarir iba kalama ni Assimi Erete est-ce que farafini un projet tara est-ce que farafini un projet tara donc mbalmo n'abe fani risika coopération a continuer en étudiant risiko kubna technologie avion gundo duma ubna bombe gundo duma ubna radar gundo duma ubna satellite gundo duma mbalmo n'abe fa baraka continuer lundi do anga boanga ta Assimi Kumbe anga boanga ta Assimi Kumbe ou ya contrat signé wallahi a contrat signé la kaba. Vraiment, ça c'est une très bonne nouvelle. Bon, ni nouvelle aba kumbo esia fom. Nere manga vidéo que je suis na parce que nga musokoroba farmandala na bora d'autres sur la kana. Est-ce que vous voyez? Donc nana kana bla sono on met tellement de nouvelles mais a la nisodia kan oui mana kan la tremble chokodola a la nisodia kan la tremble. On balmo monte se ka dani mani nouvelle na fa fo malion wallahi ala ka do jabi malion ala ya ka do ala ya mene balmo dans 10 ans le Mali va produire des missiles solaires dans 10 ans le Mali va produire des missiles intercontinentaux est-ce qu'il y a famou balmo dans 2 ans est-ce qu'il y a famou le Mali va produire des drones armés de missiles est-ce qu'il y a famou ni ala sona nous allons bientôt, est-ce qu'il y a former des missiles balistiques. Donc, quand ici, on est Mali ministre des Affaires étrangères, nous Abdoulaye Diop, qui y a accord signé ou bien on a une technologie et puis miri fin scientifique. Gundo mi yera beka to ici beka kay ici ko bena gundo taka di ama. Balmo énergie solaire nous bébé ola, énergie nucléaire bo ola, énergie ato éolienne be ola. Eche Balmo lundi anga bo kata Assimi Kumbe anga bore lundi anga bo anga ta Assimi Kumbe mo beka do ke musokoroba ka banala vraiment ba be fo ka be barkata aw ni tie aw ni baraji ni ne kume ambulo ka daw klo ka shukura antna mo la melina salam